Haidara Sirifi wayo Haidara Sirifu Haidara Sirifu haya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين. وبعد، مشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An b'a TV Sirifila lajɛbaw kisi Ala ta don, hinɛ Ala ta don, barika Ala ta don, Ala ka diinɛ n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Wajulu kɛnɛ kanubagaw, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka bi wajulu kɛnɛ kɔnɔ, an bɛ Kucala. Kucala alisilamɛmusow faralen don ɲɔgɔn kan tɔnba min kɔnɔ n'a bɛ wele ko INAFEM. Laadalako la, san o san Rabiul Awali kalo mana jɔ, dɔnba kalo, n'o ye Alakiraba bange kalo ye, u ka nisɔndiya n'u ka Ala barikada n'u ka Ala fo, u t'o kɛ dogo la. U b'o dankɛnɛmaya Kucala dugu kɔnɔ ka wele bila alisilamɛ cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma, u kana fara u kan o baara in na. San 2017 ta, o kɛra ka bɛn desanburu kalo ma. U ye wele bila an ka diinɛ minisiriso ɲɛmaa ma, Cɔrɔnɔ Hasi Jalo. Kɛnɛ in kan, wajulukanw lasera, wajulukan minnu bɛ boli Alakiraba ka ɲɛnamaya cogoyaw kan, kisi ani nɛɛma bɛɛ kira n'a so dingiw ye, fo ka taa se alisilamɛmuso yɛrɛ ka comportement ɲuman cogoyaw ma. Fɛn minnu bɔra Kucala INAFEM alisilamɛmusow ka san 2017 mawuludu kɛnɛ kan, an ka jɛ k'a baaraw seereya. Ka nin kɛnɛ in sigi san joli joli, an bɛ kɛnɛ in sigi yan, an b'Ala tanu k'Ala waleɲuman dɔn. Ani minnu bɛ jɛ k'a kɛ san o san, n'Ala y'a kɛ olu daɲana anw cɛla yan nɔ, an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala k'an n'u jɛ alijinɛ na. An n'an ka denbayaw, an bɛ dugawu kɛ Ala k'an balo silamɛya kan, Ala k'an fatu silamɛya kan, Alahu ta'ala k'an kanu ni a ka alijinɛba ye, Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam, kisi nɛɛma b'a ye, an n'a ka taa jɛ fidaw la, Ala k'o k'an ye Ala yɛrɛ ka Alaya kosɔn. Silamɛmusow, foli bɛ d'aw ma aw yɛrɛ ye Ala kama baara la. Mɔgɔ o mɔgɔ min de ka dɔrɔmɛ kelen sera yan nɔ, Ala k'a k'a bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ sɔrɔ ani alikiyamɛ sɔrɔba, n'o ye alijinɛ ye, Ala k'o k'an ye. An bɛ siran fɛn min ɲɛ, n'o ye diɲɛ lebu ye, maa o maa min ka dɔrɔmɛ kelen donna nin kɛnɛ in na, Ala k'a n'a bɛɛ lajɛlen kisi diɲɛ lebu ma, diɲɛ sɔrɔ juguman, Ala k'an kisi k'an ta ɲɔgɔn ma. Alikiyama sɔrɔba in, Ala k'an bɛɛ lajɛlen jɛ o la, Ala yɛrɛ ka Alaya kosɔn, Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam, kisi nɛɛma b'a ye, Ala n'o kanu kosɔn, Ala k'an bɛɛ lakanu n'a ka alijinɛ ye, an bɛɛ lajɛlen ka taa sigi nin cogo kelen na alijinɛ kɔnɔ. An ka waso n'an yɛrɛ ye, nin kɛnɛ in sigilen filɛ, anw muso minnu bɛ yan ani minnu bɛ so kɔnɔ, n'u sen ma yan sɔrɔ, n'u ka wari ye yan sɔrɔ, an ma taa delili kɛ mɔgɔ si fɛ. O tuma na, an bɛ jɛ ka barikada kɛ Ala ye, Ala min y'o se k'an ye hali bi, Ala ka dɔ fara o se kan. Minnu ye ŋaniyaw siri ka wari di k'a fɔ degun b'u la, ekɔliden minnu bɛ examen na, n'u ko an ka dugawu k'u ye, an bɛ jɛ ka dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ye, Ala k'u ka examenw nɔgɔya u ye. Minnu ye banabaatɔ ye, n'u ko an ka dugawu k'u ye, an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala k'u ka banaw nɔgɔya. Anw ka kɛnɛ in ɲinɛ, yala an ka wuli, an bɛ dugawu kɛ an ka Mali tenitigi bɛɛ lajɛlen ye, min ye sɔrɔdasi ye, min ye polisi ye, min ye komisɛri ye, min ye garidi ye, fɛn o fɛn de n'o ye lakana mɔgɔ ye, anw bɛ dugawu k'o ye. N'i y'a mɛn i dara ka sunɔgɔ, i bɛ taa sɔrɔ dɔ de i hakili sigilen de bɛ sunɔgɔ. O tuma na, fitinɛ min bɛ jamana kɔrɔnfɛla la, Ala k'a duga, Ala ka n'a se jamana camancɛla la, Ala k'a ban pewu pewu pewu. K'a a se bɛ Ala de ye, an ka lafiya, Ala k'o lafiya ka ye. O tuma na, yala an ka wuli, an bɛ na dugawu kɛ ka wurudiw ta, an bɛ se ka dugawu kɛ jamana ye cogo min na, Ala k'o k'an ye. Hali ni maa ɲuman kelen de b'an cɛla, Ala k'an kanu o kosɔn, Ala k'an ka barajiw minɛ, an ka kuma fɔlenw sabati o kosɔn, Ala yɛrɛ ka Alaya kosɔn. A ka to b'a ka sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi. ومن نهج به منهاجهم إلى يوم الدين. وبعد، يا جماعة الحضور، نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. مبادئ أنكليكو فكا تغني الله سبحانه وتعالى فكا وشيطان تورما. شيطان مني على يا فرلا كروكا جيجي تيجي كايورو جانا كواكا هنا بلا جليلا. يا ربي أمباني على في أكادو أني شيطان تي. وكفى أمان سنسين الله سبحانه وتعالى تبارك مايني. على من يكن نبي نمان باين تيكا كلا سوغاندي. كنا كما أني هنا كنا دمفة بلا جلما. يا ربي نعمة أني كشي على كوجيدان كنتي باينغا. أم كنتي مينكو. أكو على ده دمفة ونا فوتامانتي أي. دمفة ونا فوتامانتي ده كرا محمد يه. بنكا بلا جليلا أني تاسرا بلا جليلا. على كنعمة أني كشي أكو جيداكا. أنا سودوغي وناكا صحابو. أني مامي نتوغلا كتاسرا لفوق تاسر نيباني ما. وكفى أمي سجى jama fo nin silamɛ jamaba ye jama sanuma ye jama kunnandi ni maa min y'a nakun dɔn nin kɛnɛ in kan ka baara kɛ ni kɛnɛ in sigikun ye ala b'i kunna ja diɲɛ ni alikiyama an b'u fo ni silamɛya foli ye n'o de ye alijinɛ kɔnɔdenw ka foli ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An ka diinɛ masala a bɛ kun min kan bi o de ye ala ko ni alakira ko ye sallallahu alaihi wa sallama. Bɛɛ lajɛlen ka lamɛnli kɛ i mana se ka dakuru ɲɛ fila min sɔrɔ ka taa baara kɛ n'a ye mawuludu nafa y'o de ye. Alhamdulillahi allazi tammama bihi salihat. نحمده حمدا يليق بعظمته وجلاله على نعمه الأوفى. تنبي الله سبحانه وتعالى على من يدفع لكني على كرام محمد أي جول ما بلا جلي دفع على كرالا. أمي الله سبحانه وتعالى تنو تنو نامي مي على يرك مسايا بنيا حكما. أنا كقرة على ينعم وسلم منك أوني أمي الله سبحانه وتعالى فتنونا مي بي على يرك مسايا بنيا ما. Barikada mun ka Ala subhanahu wa ta'ala ye anw da a m'an kɛ bagan ye a ma tila k'an kɛ fatɔ ye a m'an kɛ lalatɔ ye. Ala y'an da k'an kɛ silamɛ ye an bɛ Ala fo o la. Ala ye anw kɛnɛya ka bi ye anw n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ olu dan bɛ bana dilan kan nin waati in na. An n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen accident cɛjugu y'olu sɔrɔ. A m'an kɛ fatɔ ye a tilala ka hakili d'an ma an kana ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Ala min ye salon jira an na a tilala ka ɲinan fana fara anw si kan anw sigilen filɛ kɛnɛ kan an k'an ka Ala tanu. A tila a ma dan o ma a y'an kɛ silamɛ ye. Ala ma dan o fana ma a tilala k'an kɛ alakira mantɔn ye. Alakira mantɔn Ala ko olu de ka fisa mantɔn bɛɛ lajɛlen ye min bɔra dugukolo in sanfɛ. Fo ni maa min m'i yɛrɛ kɛ alakira mantɔn ɲuman ye. Alakira de ye ciden ye min ka fisa ciden bɛɛ lajɛlen ye. Ala ye kira ci ka na kanda de kama. Ani hinɛ kama ani nisɔndiya kama ka na babalili kɛ ka an wele ka taa Alahu subahanahu wa ta'ala ma. Kira de y'an wele ka taa k'a fɔ an ɲɛna nin ka ɲi nin man ɲi a ye taa nin sira in fɛ sira min b'an taa alijinɛ kɔnɔ Ala kira de y'o yira an na. Amina ya Rabbi. O tuma ko nin nɛɛmaba in ye Ala ye nin nɛɛma min kɛ anw ye walahi dugukolo in sanfɛla kun nɔgɔlen don. Dugukolo in k'a ta janya a n'a panpara bɛɛ lajɛlen kun nɔgɔlen don ka da jurumu kan ani Ala kuta warako jugu. O tuma Ala nana anw ladiya ka nin nɛɛma in ci anw ma. A man kan tɛ anw ka nisɔndiya ni alakira ko ye. Walahi a wajibiyalen don an ka nisɔndiya ni alakira ko ye. An bɛ nisɔndiya n'a ye. O nɛɛma min filɛ n'an b'a fɔ a ye dɛ alakira yɛrɛ jaati jaati de ko don. An bɛ Alahu subahanahu wa ta'ala barikada Ala min ye nin nɛɛma in di anw ma. An bɛ nisɔndiya ko an ka nisɔndiya ni alakira ko in ye. Walahi o hɛrɛ bɛ anw kan ka tɛmɛ an b'a la ka diɲɛ nafolo ni diɲɛ fɛn min korondo k'a fara ɲɔgɔn kan. Diɲɛ nafolo ni diɲɛ sɔrɔ yen an bɛ taa k'a bɛɛ lajɛlen to yan. Ni maa min ye Ala kanu n'i b'a ka ci b'a kanu i bɛ fu de la. N'i ye Ala bato f'i ka alakira kanu ka fara a kan. Alakira ma ci foyi kama mun kosɔn danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ sɔrɔ. A ma dan hadamaden dama tɛ jinɛ dama tɛ panfɛn b'o la fofofɛn b'o la fɛn bɛɛ lajɛlen ye hinɛ sɔrɔ ni alakira cili ye. Walahi an bɛ o nisɔndiya de yira. An nana o barikada de la. Alakira cira ni nin nɛɛma min ye nɛɛma min sindira ka tila tuguni nɛɛma in fana ye kunnaja de ye. Walahi an bɛ nisɔndiya n'o ye. Ka kɔn alakira cili ɲɛ dugukolo in kun nɔgɔra. min na Ala ye dugukolo in saniya ka da Ala kira ka layidu kan ani Ala kira nɔɔrɔ ka dugukolo in basigi fo ka na se an ka bi jamana in ma an filɛ waati min na o layidu ninnu o Ala barikada de don. O tuma na mawuludu sigi kun n'an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a bɛ sigi mun kama Ala ɲɛsiranya baara in bɛɛ kun ye Ala ɲɛsiranya de ye yarabi Ala ka Ala ɲɛsiranya nɔgɔya ye ni yɛrɛ kɛ jɔn kunnandiw ye o tuma na nin kun y'a denmuso n'a balimamuso de ye Zeinabu Usman Haidara Kuciyala Kulukoro Zawjatu Karamɔgɔ Sise min nisa'i INFM. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sahibil Kadir Ali Muhammadun allazi narjuhu zuhran lahu qadrun wa jahul ma'nawiyyu shafi'un fi wara fi yawmi hasrin bihi yanju taqiyyu ma shaqi wa yashhadu kullu sabarin shakurin wa yashuru fil jinani man nabi nabiyyun ja'ahu subanu hakan wa kallamahu zirahu bila khafi nabiyyun in masha fi sakhri lanat wa fawqa ar-ramli la sara al-jali wa kam lil mustafa min mujizatin lahu zaharat wa kam falil bahi wa kam rudat bi taflati uyunun adat ba'da an kana tami wa kam aghnat yadahu min fakirin wa kam kasa jadidan lil ari bihi nad'u ila ar-rahmani jahran yakun munjin lana min kulli ghayn wa atba'an nakunu lahu jami'an li khairil khalqi tahal hashimi wa naza bin nabi wa sahibai akaza usman wa najl ali alayhi salatu rabbi kulla waqtin salatan bil bukuri wa bil ashi alayhi salatu rabbi kulla waqtin salatan bil bukuri wa bil ashi sallallahu alayhi wa sallam. العظيم. نعم. والحمد لله القائل. نعم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. نعم. ويرزقه من حيث لا يحتسب. نعم. صدق الله العظيم. وبعد. أحباب صاحب البراك سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. An kelen kɔfɛ k'an sinsin ni Ala subahana wa taala tɔgɔ sanumanw ye. Naam. An bɛ Ala subahana wa taala tanu. Naam. Ka Ala barikada. Naam. Ala min y'a fɔ an ye a ka kuranɛ kɔnɔ. Aha. Ko mɔgɔ min siranna ale Ala subahana wa taala ɲɛ. Naam. K'ale Ala subahana wa taala bɛ bɔda k'i ye. Naam. Ka tila ka i gɛrɛsɛgɛ gɛrɛsɛgɛ la. Naam. K'i sɔn cogo la. Aha. Ka bɔ fan fɛ i yɛrɛ hakili tɛ fan min na. Naam. Yarabi an bɛ Ala subahana wa taala deli Ala k'an kɛ Ala ɲɛsiranya jɔn ye. Amina amina amina. An bɛ baara minnu kɛ yarabi Ala k'a kɛ Ala ɲɛsiranya baaraw ye. Amina yarabi. N baden alisilamɛw. Naam. An bɛ ciba Muhamadu ka sallallahu alaihi wa sallam an b'ale ka bangeni nisɔndiya kɛnɛ kan. Kosɛbɛ. An bɛ Ala subahana wa taala deli san caman an bɛ Ala bolo Ala k'a yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Amina yarabi. Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam n'an y'a ta k'a lajɛ. Aha. Naɲuman 124,000. Naam. Olu fɛn fɛn tɛmɛna. Naam. Olu fɛn fɛn nana k'u ka tilew kɛ ka taa. Naam. Donc u bɛɛ lajɛlen ɲɛbɔra ciba Muhamadu fɛ sallallahu alaihi wa sallam. U bɛɛ lajɛlen y'a kanu k'olu ka kɛ Ala kira Muhamadu manton ye sallallahu alaihi wa sallam. N badenw. Naam. Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam. Naam. Man 124,000 fɛn fɛn tɛmɛna. Naam. N'u bɛɛ y'a kanu u ka kɛ kira Muhamadu manton ye. Naam. An minnu ye kira Muhamadu mantenya sɔrɔ. Aha. An kan ka Ala subahana wa taala fo. Naam. Ka Ala barikada. Naam. Ka Ala waleɲuman dɔn o kan. Ne badenw. Aha. Ala ka jɔn. Naam. Kira fɛn fɛn nana n'olu y'u tile kɛ ka taa. Naam. N ko u bɛɛ lajɛlen de nana yɔrɔ labɛn. Aha. Aw m'a ye ni faama binna. Ni jamanatigi binna. U bɛ yɔrɔw furan. Ka yɔrɔw saniya. A dɔw bɛ k'a la hali yirisun u bɛ yirisun pɛntiri. Walahi an b'o kɛ. Ka bila président ɲɛ. Naam. Donc n'a y'o lajɛ o de ye ciba Muhamadu yɛrɛ ye sallallahu alaihi wa sallam. Sabu ka d'a Muhammadu ɲɛ sallallahu alaihi wa sallam. Donc ciba de nana ka sɔrɔ ka fɛn minnu bɛ a jɛ ka sɔrɔ ka ko tɔw dafa. Ya Rabbi an Ala subhanahu wa ta'ala deli. Ala k'an nafa ni alahɔrɔma ye diɲɛ ani lahara. Amina ya Rabbi. O ciba sallallahu alaihi wa sallam. N baden alisilamɛw. Waati min na a bangena. Kungo kɔnɔ fɛn ɲɛnamaw. Minnu bɛ kɔrɔn fɛ. Donc olu bolila ka taa tilebin fɛ, minnu fana bɛ tilebin fɛ olu bolila ka taa kɔrɔn fɛ. Bɛɛ lajɛlen kɛlen k'i ka nisɔndiya jira ko ciba laban in nana sallallahu alaihi wa sallam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Baden alisilamɛw. O ciba Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. An bɛ Ala deli Ala k'an sɔn n'a lahama n'a barika ye. Amina ya Rabbi. Seydina Musa. Ani Khadru. Don dɔ la u sigilen bɛ. U yɔrɔ tun man jan ba la. Musa ni Khadru sigilen bɛ. Donc kɔnɔba dɔ nana. Kɔnɔ in nana ka se ka don ba kɔnɔ. Donc k'i dafa baji la. Ka seri kɔrɔn fɛ ka dɔ seri tilebin fɛ. A ma dɔn ma tilala ka don ba kɔnɔ tuguni. K'i dafa baji la. Ka seri kini nɔ ma. Ka tila ka don ba kɔnɔ tuguni. K'i dafa baji la. Ka seri sanfɛ. Donc baara laban kɛra fɛn jumɛn ye kɔnɔ in bolo. A donna laban in na a y'i dafa ji la. Ka sɔrɔ k'a seri duguma. N baden alisilamɛw. Ni nin kɛra kalanden ni karamɔgɔ ɲɛna. Kalanden ni karamɔgɔ sigilen bɛ, ni nin kɛra o ɲɛna wajibi don kalanden ni karamɔgɔ ɲininka. A b'a ɲininka. Donc Musa ye Khadru ɲininka. Ko cogo di? Ko nin fana bɛ sɔn ka kɛ Ala ka kabako dɔ ye dɛ, a ka kabako la. Donc Khadru y'i kanto o yɔrɔ la. Ko kala Allahu ta'ala wa fawqa kulli zi ilmin alim. Ko Ala de ka dɔnni bɛ dɔnnitigi bɛɛ ka dɔnni sanfɛ. Allahu akbar. Ko donc ale Khadru kɔnɔ ye taamasiyɛn min jira. Ko a donna ba la a y'i dafa ji la. A ma fɔlɔ k'a seri kini nɔ ma. Donc ko ciba laban min bɛ na. N'o de ye Seydina Muhamadu ye. K'a y'o taamasiyɛn de jira. Donc a donna ji kɔnɔ k'i dafa ji la. K'a seri kɔrɔn ni tilebin min na. Donc ciba laban ko n'a nana. A tɔgɔ bi kɔrɔn minɛ a bɛ tilebin minɛ. Donc bɛɛ lajɛlen b'a kibaruya sɔrɔ. Donc kɔnɔ in donna ji la k'a y'i dafa ka ji siri sanfɛ min kɛ. K'o bi ciba laban in ka sanajɛlɛ de jira. Ja ciba laban a sanayɛlɛ fɔla. Donc a kibaruya nana k'a sɔrɔ Ala ma na diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ. N baden alisilamɛw. Donc kɔnɔ in ka baara laban kɛra min ye n'o de ye a y'i dafa ji la. K'a seri duguma. Donc ko bɛ min jira. Ko b'a jira k'a fɔ ciba laban in. A dilanna ka bɔ bɔgɔ la wa a bɛ segin ka don o bɔgɔ kelen na tuguni. O de kosɔn ko Ala subhanahu wa ta'ala ko. Ko minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra sadaqallahu al-azim. Ko ni Ala subhanahu wa ta'ala ye aw dilan ka bɔ bɔgɔ in de la n'o ye Ala se an fa Adama ye. Bɛɛ lajɛlen dilanna ka bɔ bɔgɔ in na wa aw bɛ segin ka don o bɔgɔ kelen in na. O kɔfɛ a bɛ segin ka taa dali masa yɔrɔ la. N badenw an bɛ Alakira Muhamadu an b'a ka kabako ye sani a ka na diɲɛ kɔnɔ. Ya Rabbi an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala k'an nafa ni a lahɔrɔma n'a barika ye. A ka kibaruya nana k'a sɔrɔ Ala ma na diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ. N baden alisilamɛw komi waati kuntaala ka surun. K'an ka kumaw surunya. Donc an bɛ kuma tun k'a surunya an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Nafolotigiw kumakan dama dama bɛ yen an b'o fɔ aw ɲɛna. Alikiyama jɔ don mana se. Nafolotigi ni dɔnnibaa ɲuman u bɛ ɲɔgɔn kunbɛn alijinɛ da la kiiriw tigɛlen kɔfɛ ka ban. Donc ni nafolotigi ni dɔnnibaa ye ɲɔgɔn sɔrɔ alijinɛ da la. Nafolotigi b'a fɔ k'ale fɔlɔ bɛ don alijinɛ kɔnɔ. Dɔnnibaa fana b'a fɔ k'ale fɔlɔ bɛ don alijinɛ kɔnɔ. Donc u bɛ to ɲɔgɔn sama sama na. Nafolotigi b'a fɔ dɔnnibaa ma. Mun de kosɔn a bɛ bila ale ɲɛ ka don alijinɛ kɔnɔ. Donc dɔnnibaa b'a fɔ k'ale su siɲɛna nafila seli la Ala subhanahu wa ta'ala jatika kama. Ko ka tila ka Ala ta lase Ala ka jɔn ma fi sabilillahi. K'ale ka kan ka don nafolotigi ɲɛ. Donc nafolotigi fana b'a fɔ ala olu sɔn nafolo la donc olu ye nafolo jato u yɛrɛ la u ma kɛ ka sonyɛni kɛ u ma kɛ ka jɛnɛya kɛ u ma kɛ ka namaraw kɛ u ma adamaden dɔ jigi tigɛ ka nafolo sɔrɔ olu siranna ala subahana wa taala ɲɛ nin bɛɛ lajɛlen na k'u ka nafolo jato u yɛrɛ la k'a kɛ ka diinɛ dɛmɛ k'a kɛ ka diinɛ dɛmɛbaaw dɛmɛ. Allahu akbar. Donc ala subahana wa taala a bɛ sɔrɔ k'a fɔ nafolotigi ma ko nafolotigi pere ka don alijinɛ kɔnɔ nafolotigi pere mana don alijinɛ kɔnɔ a bɛ sɔrɔ k'a fɔ dɔnnibaa ɲuman in ma k'o ka bɔ o ka yaala n'a ye a dɔnbaga min ye min ye a dɛmɛ diinɛ na diɲɛ sosigi kɔnɔ n'a ɲɛ dara min kan k'a kana n'o ye ko ale ala subahana wa taala u bɛɛ mago to a kelen kama. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ diinɛ dɛmɛ. Donc an bɛ ala subahana wa taala deli dɔrɔmɛ kelen fɛn fɛn bɛ bɔ yarabi ala k'a kɛ alijinɛ sɔngɔ ye. Dakuɲɛ dama min tun bɛ an bolo k'a fɔ aw ɲɛna o de ni madame Togola Zeynep Boubacar Coulibaly inda Khalifatul Tijaniya El Hadj Seck Umar Sogodogo an b'a fɔ ala ka san caman jira ne ni aw la wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum ayyuhal muslimuna ibadallah. Bari me tanga ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ka bɔ shetana dangabagatɔ nin tɔɔrɔ la. N bɛ seli ni ala subahana tɔgɔ ye min ye diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi de don diɲɛ hinɛ bɛɛ lajɛlen b'o sɔrɔ lahara hinɛ o kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ silama ɲuman ni mun ɲuman mun y'a to ala ye k'a kɛ ala ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛn b'o ye bisimilahi n bɛ sini n'ala taara tɔgɔ barikama ye tuguni alihamudulilayi tanu bɛ ala subahana wa taala kelen pe de ye tanu bɛ ale kelen pe de ye na fɛn wɛrɛ tɛ ala subahana wa taala la ni tanu tɛ an b'a tanu diɲɛ na k'a tanu fo ka taa se tanu dan ma fɛn min ka di ala subahana wa taala ye o de bɛ kɛ min man d'a ye o tɛ kɛ n'a ko min ka kɛ o bɛ kɛ n'a ko min kana kɛ o tɛ kɛ fanga wɛrɛ t'an na se wɛrɛ t'an ye setigi ye masa ramani kelen pe de ye kisi ani nɛɛma bɛ an kuntigi Muhamadu ye a n'a ka so dungo an ka walada bɛ nin ala taala ko a ka kuranɛ ban kɔnɔ surati Anfal la aya 33 la ala ma Muhamadu ci foyi kama fɔ hinɛ danfɛnw bɛɛ lajɛlen na a ma ci kana ka na fɔ a ka nafolo ɲini a ma ci kana k'a fɔ k'a ka fɛn wɛrɛ kɛ a ka ci le hinɛ kama fɛn bɛɛ lajɛlen na a n'a ka jɔ ɲuman bɛɛ lajɛlen an b'aw fo an baden silamɛmusow denmisɛnninw maakɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen an b'a fo ni silamɛya foli ye min ye asalamu aleykum warahmatulahi o y'a alijinɛdenw ka foli de ye asalamu aleykum. An badenw a k'a dɔn k'a fɔ rasulu cila hinɛ de kama bɛɛ lajɛlen na fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛnamafɛnw bɛɛ lajɛlen fofofɛnw b'a la mun bɛ ba la mun bɛ kɛnɛ kan kɔnɔw ani fɛn bɛɛ lajɛlen n badenw ala subahana wa taala ka danni kɛ fana tuguni k'a yira k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ale ka danfɛn de ye mɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ale ko ala ye ala subahana wa taala k'olu dan annahu allazina arsala bilhuda wa dinil haqqi آمن بالله ورسوله هم في رحمة في الدنيا والآخرة أما رحمته للمشركين وكافة في مكة mbale silamaw o ye tiɲɛ ye k'a fɔ ala subahana wa taala ka ala kira ci ka na diinɛ de kama ani tilennenya ka bɛɛ lajɛlen ka tilen ani diinɛ ɲuman mɔgɔ mun limaniya la k'a to ala ye k'a kɛ ala ye o bɛ ala subahana wa taala ka hinɛ kɔnɔ dunuya nin kɔnɔ ani lahara mɔgɔ mun ma limaniya kafiru ani mushrikinaw ani josanaw olu mun bɛ Maka لأن وجوب بينهم حالة دون النزول عذاب الاستثار بهم كما سبق القول n badenw a y'a dɔn k'a fɔ josana mun bɛ Maka ani kafiru o kafiru ninnu nisɔndiya kojugu fɛ o k'a dɔn k'a fɔ ko ala subahana wa taala ye an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ci ka na olu kama sara o kana se ka kojugu bɛɛ lajɛlen kɛ hinɛ de ala kɛra Muhamadu ka hinɛ de kosɔn a y'o de kɛ ala subahana wa taala ko ni Muhamadu tun t'a cɛ ma ne b'aw bɛɛ lajɛlen halaki ka bɔ a la. وسلب بعض الأمم السالفة مثل قوم عاد والثمود ولوط والفرعون كما حث على هذا القرآن الكريم مدو على كرا صلى الله عليه وسلم ale nana ko ba de kɛ Maka nin kɔnɔ ale de ko bɛɛ kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen na a nana ni hinɛ bɛɛ lajɛlen ye sabu fɔlɔ musow tun bɛ minɛ le ka feere n'i ye kojugu n'i taara cɛlasigi la Ni dɔɔni kɛra dɔn ni nege bɔra cɛ la dɔrɔn a b'i minɛ k'i feere ka taa dɔ wɛrɛ ɲini k'a sɔrɔ. Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ale nana n'a ka hinɛ de ye k'o bɛɛ lajɛlen ban an na. Maa mun bɛ yen n'olu ye banbantiw ye n'o ye kafiriw ye n'o ye Ala subahana wa taala k'olu halaki i n'a fɔ Adi ka mɔgɔw a y'olu fana halaki ani Samuda mɔgɔw a y'olu fana halaki ani Luti mɔgɔw u n'a fɔ cɛ ni cɛw ka cɛ ni cɛniw olu de bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ala subahana wa taala ka mɛlɛkɛ ci ka na a nana bolo don dugumakolo kɔrɔ k'a biri n'o ye. Wa Firawuna ani Firawuna juguya kojugu fo bɛɛ ladonna tora ji la n'a somɔgɔ ye. Ala subahana wa taala ko a ka kuranaba in kɔnɔ ale ma kana Allahu liyu'azziba wa antum fihi. Ala subahana wa taala tɛ adamadenw lajaba a t'o fɛnkɛ ka to an kuntigi Muhamadu ba an cɛla. Ala subahana wa taala de adamadenw si janfa sabu Muhamadu ko ka d'a ye. Muhamadu y'a ka kanuɲɔgɔn de ye, Muhamadu ye a teri ye. Hali n'a y'a ta depuis sɔgɔmada fɛ fo ka taa se su fan i bɛ layila kelen fɔ n'i ma Muhamadu fɔ walayi Ala subahana wa taala t'i ka layila minɛ. O tɛmɛnen kɔ sa ni fɛn min nɔgɔyara ne ye wulada in na an baden silamɛdenw komi su kola ka ban an tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ an bɛ foli de kɛ ni jamaba in na. Yarabi ɲinan ta jira an na cogo min na Ala ka san wɛrɛ ta jira an na ten. Yarabi si ani kɛnɛya Ala k'a d'an n'an baden silamɛdenw bɛɛ ma. Yarabi Ala k'an kɛnɛya komi Ala ye sen n'a yuba kɛnɛya cogo min na. Yarabi Ala ka garisɛgɛ d'an ma gariya sanu ma. Yarabi Ala k'a d'an ma. Hɛrɛ caman bɛ Ala subahana wa taala fɛ Ala k'a kan ye. Dugawu jaabi yɛrɛ yɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn mana dugawu kɛ ni jamaba sanuman na yarabi Ala k'o bɛɛ lajɛlen ka dugawu jaabi. Ala kira ba in kun sisan a n'a balimamuso Hajaratu Kulubali min y'an fa Kulubali muso ye ka bɔ Amudalayi. Wasalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. La ilaha illallah ne ma da ne la ilallah. La ilaha illallah. Dante la ilallah. Tanga la ilafo dante la ilallah. La ilaha illallah. Dante la ilallah. La ilaha illallah ne ma da ne la ilallah. La ilaha illallah. Dante la ilallah. Tanga la ilafo dante la ilallah. Aye twanga la ilafo. Kira Sumaila Darame. Maka kuresi wa ibara munnu na a bɛ sanu masa. Amadu Maka ni Madinɛ a bɔra minnu na o bɛ sanu na. Ala Mamadu ye n teri ye, Arasulu Mamadu ye ne teri ye fo kiyama. Mamadu ye teri ye, Ala kira Mamadu ye teri ye fo kiyama. Mamadu ye n teri ye, kira Mamadu ye n teri ye. Kiyama. Mamadu ye n teri ye, sabalitigi Mamadu ye n teri ye. Kiyama. Mamadu ye n teri ye, karamatigi Mamadu ye n teri ye. Kiyama. Ah, Mamadu ye n teri ye, Arasulu Mamadu ye n teri ye fo kiyama. Mamadu ye teri ye, Ala kira Mamadu ye teri ye fo kiyama. Mamadu ye n teri ye, sariyatigi Mamadu ye n teri ye fo kiyama. Mamadu ye teri ye, Ala kira Mamadu ye teri ye fo kiyama. Mamadu ye n teri ye, tilala i tɛ taa in jɛ. La ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala ɲuman. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala kana n sɔrɔ kɛ diɲɛ ye, la ilaha illallah, Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Alaba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala kana n sɔrɔ kɛ diɲɛ ye, la ilaha illallah, Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah. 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 La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala kana n sɔrɔ kɛ diɲɛ ye, la ilaha illallah, Allah. Amin. Abada. Allah. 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 Ala ɲuman. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala kana n sɔrɔ kɛ diɲɛ ye, la ilaha illallah, Allah. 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 La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala kana n sɔrɔ kɛ diɲɛ ye. Aw ni wula, an tilenna hɛrɛ la, Ala k'an si hɛrɛ la, ka ni ɲɔgɔn mawulud caman yira an na. N nana yan ka n'aw fo jamanakuntigi tɔgɔ la, Elhaji Ibrahim Boubacar Keita, ka na k'a ɲini aw fɛ halisa aw ka duwawu ta jamana ye, k'an bɛn ni ɲɔgɔn caman ma. Fitiri sera, mais a kun ka kan ka se yan parce que a fɔra n ye ko n baw ni n kɔrɔw u bɛ ka sigilen k'an kɔnɔ, fo n kun ka na ka n'aw fo ka duwawu ɲini aw bolo, ka jamana ɲɛmɔgɔ fana ka duwawu ɲini aw bolo halisa aw ka duwawu kɛ jamana ka basigi, ni ɲɔgɔnna caman ka yira an na. Dɛmɛ min bɛ kɛra diinɛ ye halisa dɔ ka fara a kan, o de ɲininen don aw fɛ. Hakɛto b'a la. Sallallahu alaihi wasallam. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, an bɛ Ala tanu k'Ala waleɲuman dɔn. Ala min ye kɛnɛya di anw ma, Ka farisogo kɛnɛya di anw ma, ka hakili kɛnɛya di anw ma, ka tila ka anw kɛ silamɛ ye. O de ye nin kɛnɛ in diyayɔrɔ ye, ka anw nisɔndiya. Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, kisi ni nɛɛma b'a ye. Ala k'an n'a jɛ alijinɛ kɔnɔ, i komi jama in faralen filɛ ɲɔgɔn kan cogo min na. Ala k'o k'an ye, Ala yɛrɛ ka alaya kosɔn. Diɲɛ sɔrɔ bi ban, fɛn min ti ban diɲɛ na, o ye n'i ye min kɛ k'o bila i yɛrɛ ɲɛ alikiyama. An bi climatiseur kɔrɔ yan, an bi ventilateur kɔrɔ yan, mais layidu bɛ Ala bolo dɛ. Ala min ti layidu tiɲɛ, ale ka climatiseur alijinɛ, an b'o de nɔfɛ. An bi dɔrɔmɛ kelen kelen min bɔ a n'an bi taama min kɛ ka na misiri la ka ɲɔgɔn hakili jigin. Kuranɛ ye min fɔ, tiɲɛ de don. Ciden bɛɛ lajɛlen cira anw de ma. An jogo, an kɛwale, olu bi ɲɛ cogo min na, Ala k'an dɛmɛ an kɛwalew la. Ala k'an dɛmɛ an ka kira saniyalen Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, an k'a nɔrabɔ, a ye min kɛ, a ye an k'a ladege. Ala k'an kanu, k'an kanu n'a ka alijinɛba ye, ka sabali don jamana kɔnɔ, ka sabati don jamana kɔnɔ, ka ɲɔgɔn kanu don jamana kɔnɔ. N'i y'a mɛn silamɛya, ɲɔgɔn kanu de don. O tuma na, an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. N'an kɛra ɲɔgɔn fɛ, an bɛɛ lajɛlen bi hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na yan, an bɛ tila k'o hɛrɛ sɔrɔ alikiyama. Ala k'an n'an ka denbaya bɛɛ lajɛlen kanu ni alijinɛ ye. Ala ka sumaya don jamana kɔnɔ. Fitinɛ min bi kɔrɔn fɛ, Ala k'a ban pewu. Ala yɛrɛ ka alaya kosɔn, Ala ka se kosɔn, Ala k'o k'an ye Muhamadu kanu kosɔn. Ala ka barika don an ka denbaya la, ka barika don jamana na. Ala ka jamana taa ɲɛ. An ka Mali tenitigiw, sɔrɔdasiw, an b'u fo ka barikada kɛ Ala ye, ka dugawu k'u ye hali bi. Ala ka lakana d'u ma, Ala ka barika d'u la. An ka jamana kɛlɛba, Ala k'u labila u ye cibaa kanu kosɔn, sallallahu alaihi wasallam. Bi Ala sɔnna, Ala y'an dan k'an kɛ Muhamadu ma, a m'an kɛ kɔnɔ ye, a m'an kɛ wara ye, a y'an kɛ Muhamadu manton ye. An kun b'o barikada de la. Ala, an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye, diɲɛ fara lahara kan, su ni ɲɛnama, an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ala ka ɲɛnama hinɛ k'an yɛrɛ ye. Mawuludu, Ala k'a bonya, Ala k'a n'a dɛmɛ, Ala k'an kɔrɔta. Mawuludu dɛmɛbagaw, Ala k'an dɛmɛ, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. An bɛ foli kɛ muso bɛɛ lajɛlen, i n'a fɛn a ye denmisɛnya, Ala k'aw maakɔrɔbaya, Ala k'an ka hɛrɛw caya, Ala k'o k'an ɲɛna ko ye, Ala k'o kɛ ni kira salima in bonya kama, sallallahu rasul. Ka taa sɔlu ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alaihi wa sallam tasliman, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, assalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. An baden TV Cherifila lajɛbaw, kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min, nin tun ye an ye Kucala alisilamɛmusow ka san 2017 mawuludu kɛnɛ kan, min baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn desanburu kalo ma. An b'a deli Ala fɛ, ni ɲɔgɔnna caman, Ala kɛ o latigɛ an ye k'o yira an na, ka sijan ni kɛnɛyaw di an ma. Mawuludu donna an ka hɛrɛ la, k'a fori hɛrɛ la, ka san caman ta yira an na hɛrɛ la, Ala k'o k'an ye. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka ɲɛmadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma Miyankala faaba Kucala a n'a lamunudugu bɛɛ lajɛlen, fo ka n'a gosi Nbɛnsoba sigida caman. Ala k'o yira ne n'aw la. Wa shukran lakum fi amanillah. Sirifi wayo.